Nin tun b'a sɔrɔ nɛgɛ ɲɛ 20 dafara ni miniti 30 karankaw fɛ an ka foli ni walimadɔn bɛ aw ye aw minnu bɛ lajɛli la walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni y'a tuma seli bi bamanankan kunnafoni na kumaba ye kelen an ka furancɛ la fanga ɲɛma colonel Assimi Goïta semaine nationale de la réconciliation nationale baara ninnu don kɛ ka bɛn ni septembre kalo tile 15 ye CECB la o de ye aw ka bi bamanankan kunnafoni na kumaba ye mun bɛna walawala aw ye sɔɔni kɔnɔna la. Ka foli kurakura ka a ɲɛsi aw ma an ka furancɛ la fanga ɲɛma colonel Assimi Goïta a ye semaine nationale de la réconciliation nationale ta ko fɔlɔ baara ninnu don kɛ ka bɛn ni septembre kalo tile 15 CECB la Bamakɔ kɔnɔna la an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin tako fɔlɔ in bɛ daminɛ ka septembre kalo tile 15 fo ka taa bila septembre kalo tile 21 na Safiyatu Sidibe ani Ibrahim Kulibali ka sɔrɔlen don. Sanu ni wari tɛ bɛn sɔrɔ nga ni jamanadenw bɛɛ jɛra ka kuntilenna kɛ bɛn ye o bi nɔbɔ ko la o de hukumu kɔnɔ minisiriso min ka baara bɛnnen bɛ bɛn ni keleya sabatini ma an ka jamana kɔnɔ u y'a ɲini ka dɔgɔkun kelen kɛrɛnkɛrɛn ka bɛn bɛn ni keleya sinsinni ma an ka jamana kɔnɔ. Mali ye danbe jamana de ye, Mali ye diinɛ jamana ye, Mali ye kelenya jamana ye. Donc ni o siratigɛ don an ye sigi min kɛ an bɛnbaw ye minnu to an bolo siècle san kɛmɛw kɔfɛ o de ye maliyɛn bɛɛ kɛra kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u y'o sabati ni juma ye u y'o sabati ni sinankunya ye ko an k'an miiri o de ma ni faamuyabaliya nana ni ɲɔgɔn cɛ waati o waati an k'an sinsin olu kan yaasa bɛn ni keleya bɛ se ka sabati an bolo jamana kɔnɔ o tora an bolo ka sɛbɛn min kan a cɛ ka ɲi an k'olu waleya an ka se ka baara kɛ olu kan pour que an bɛ ka gɛlɛya minnu dɔn nin waati in na an ka sigi an kɔ bɛɛ ka k'i yɛrɛ ye an ka dɔn k'a fɔ jamana bɛ bolo min kan a tɛ taa an yɛrɛ ka cɛsiri kɔ. Dɔgɔkun kelen kɔnɔ bɛn kumaw bɛna fɔ ka bɛn waleyaw kɛ fara ɲɔgɔn kan fo ka taa se yafa ɲɔgɔn ma o waleya caman bɛna kɛ. Président ye an faw ka buloki de don an kana min ma deli ka kɛ Mali la o de kelen filɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ta ko ka bɛn ni kelenya sabati o bɛn n'o kelenya o bɛ maa fɔlɔfɔlɔ min bɛ yen ni o ka baara ye o ye ɲamakalaw de ye surtout min bɛ wele anw na jeli anw de bɛ boli bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ wele anw na a feereta tɛ sugu la a usine tɛ yen nɔ pharmacie tɛ yen nɔ min b'a feere fo dɔ de ka ɲa dɔ ma n'o welela anw na ni anw de ka baara ye an b'a dɔn k'a fɔ ci in bɛ lase a bɛ se a se yɔrɔ fana la. An ka minisiri min ka baara bɛnnen bɛ bɛn ni keleya sabatili ma an ka jamana kɔnɔ a ka laseli kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko ni an bɛɛ jɛra ka fara ɲɔgɔn kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bɛɛ k'a jɔyɔrɔ fa a ka ca Ala fɛ ni koba bolodalen n'o de ye dɔgɔkun kelen kɛnɛkɛnɛnnen ka sanga ni bɛn ye wasa n'a sɔrɔ a ko la. Den ye an kɛlɛ malidenw ko Mali tɛ to janfa la i tɛ to janfa la o b'a sɔrɔ aw yɛrɛ dama y'aw jɛya ɲɔgɔn ye n'anw yɛrɛ ye ɲɔgɔn janfa bi ma jugu san na donc bɛn ye jagoya de ye. Ɲare ni surakaso fila ko k'u b'a ɲini jamanadenw fɛ i bɔra diɲɛ dugu dugu la a bɛ fɔ ko ni dugukaw nana nka ni bɛra Mali la a bɛ fɔ ko Mali den de Mali bɛɛ bɛ ba la an faw de y'an jamu bɔ ɲɔgɔn na k'an ka ɲɔgɔn minɛ an ka Mali minɛ i b'a fɔ Sumaworo Kante y'a fɔ cogo min na ni Mali y'o ta k'o kɛ Mali devise ko un peuple un but une foi Sumaworo Kante de ye nin fɔ ka bila ko ni sɔn ma k'a tama don dɔ la nabaga mana bɔ diɲɛ yɔrɔ Mali denw bɛ laban ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jamakulu kelen ŋaniya kelen laɲini kelen. Kɛnɛ in baaraw nun donna ni Mali jɔnjɔn hymne national ale dali ye fo ka taa se sanga kelen tasibila ma ka ɲɛsin maa mun n'i tora crise in na n'o ye an ka jamana lahala ye a bi san caman bɔ. Côte d'Ivoire alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru y'u ka convention nationale kɛ ka bɛn ni sibiridon septembre kalo tile 10 ye u dagayɔrɔ la a Bobo an b'a ladɔnniya k'a fɔ u ka nin convention in sigikun de walasa ka jateminɛ kɛ san 2022 baara minnu kɛra ani don nataw la baara minnu kan ka kɛ k'olu o jateminɛ Jakarija Danbele an ka ciden mun bɛ yen nɔ kumakan bɛ lase Kafunɛ Batili fɛ.
nabagaw bɔra Côte d'Ivoire jamana alisilamɛya dɛmɛtɔn fédération 20 kɔ la ani section non fédéréw la kana ɲɔgɔn sɔrɔ u ka lajɛrɛba kɛnɛ kɔnɔna na convention nationale extraordinaire o be san lajɛrɛ laban de kofɔ sigi senfɛ jatew dana minnu kɛra ka tɛmɛ bilako jate minɛna ka tila ka baara kuraw boloda donna nataw kɔsɔn da sera cinkanw ani musakakow fana ma. Donc comme ala sɔnna kota min tun cila fédération na sur le plan national vraiment ne y'a lajɛ le tiers même des cotisations sera ka sara donc vraiment an jigi ka ɲi maludu ɲakɔrɔ déjà ka taa se maludu ma n'ala sɔnna kota min kɔni cila sur le plan national vraiment national bɛna seko kɛ y'an ko anw yɛrɛ ka sigida vraiment an wasani donc national o ye projet caman ta ka ɲɛsin an ma n'o ye dɔgɔtɔrɔso b'a la misirilaw b'a la imprimerie b'a la alhamdulilayi imprimerie kɔni o kɔni ale réalisé la o ye baaraw daminɛ an y'a baara kɛ n'o ye vraiment a diyara an ye an ka national an b'u fo u ka cɛsiri la vraiment o ye an ye danaya min da o kan an y'a sɔrɔ o ye danaya dafa quoi. Ala k'an ɲa mɛn an karamɔgɔ la Ala k'a mɛn an kunna jugu dɔgɔnin n'a bangeni min bɛ yɛlɛma Ala k'u yɛlɛma ni min tɛ yɛlɛma Ala ka don law kun mun b'u ɲina an n'an karamɔgɔ kɔ Ala sɔnna ma fɛnɛ ni an sigila hɛrɛ la o ye kumakan minnu fɔ faamuya caman sɔrɔla la trésorier y'a baara kɛ ka ɲa président y'a baara kɛ ka ɲa organisateurs ni sécurité bɛɛ y'u ka baara kɛ ka ɲa bilan bɛɛ kalanna faamuya caman sɔrɔla. Élection kɛra k'a fɔ ko an ka congrès kan ka kɛ bon Ala sɔnna u ye ne ta ka kɛ congrès organisation ɲɛmɔgɔ ye bon an bɛ min fɔ dɔrɔn an bɛ Ala fo o fana na parce que ni Ala y'i bila fɛn dɔ la k'a sɔrɔ a dɔnni t'i la i b'a sɔrɔ sababu dɔ de bɛ yen donc an b'a ɲini Ala fɛ a baarali Ala k'a nɔgɔya an ye donc an jigi bɛ an ka tɔndenw kan an jigi bɛ an ka baarakɛɲɔgɔnw kan a baara ka se ka sabati. Nisɔndiya ni bonya ni karama ani kunnawolo de kɔnɔna na Côte d'Ivoire jamana alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛmayaso u ye foli ni barikada kɛ Ansar cɛbaw ni musobaw kelen kelen ye u ka cɛsiri ni wulikajɔ la diinɛ in dɛmɛli la alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fa n'an karamɔgɔ a Seyidu Sheriff Usman Madani Haidara ka sanga ni ale ka laɲiniw ni kuntilennaw ye. An bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo ka déléguéw bɛɛ fo wa an ye hakili falen mun kɛ alhamdulilayi an bɛnna kelen ma. Voilà, lama bɛ jamana kɔnɔ sigidaw la an ye kunnafoniw sɔrɔ national fana y'a ka kunnafoni national ni international denw ma wa alhamdulilayi a kɛra hɛrɛ ye o kɔfɛ an balakaw fana y'u hakililaw di baara min b'o bolo k'o kɛ a kɛ tɔn kɔnɔ bon vraiment a bɛɛ taara o bɛɛ ye baara ɲumanw ye donc an b'a ale tando n'o ye bon musakako sira kan fana alhamdulilayi an y'an seko kɛ Côte d'Ivoire y'a seko damayira kɛ musakako la ka taa fadi la ka taa bila cikan wɛrɛw la. Voilà, an yɛrɛ fana y'a projet mun b'an fɛ alhamdulilayi dɔ kɛra o la bon projet baba mun tun b'an bolo caman kɛra o la on a moins à 90% bon dɔw banna min ye imprimerie ale kɔni banna pewu imprimerie yɛrɛ baara daminɛ an kɔni b'a inauguration date le kɔnɔ na mɔgɔlu wadi fana sera an y'a yira an ka déléguéw la mɔgɔ bɛ taa mɔgɔlu la an karamɔgɔ fɛ bɛɛ ordre de mission ta Côte d'Ivoire territoire bɛɛ dunuya territoire bɛɛ mɔgɔ si kana i kunda Mali kan n'i ma ordre de mission ta tɔn tɔgɔ la voilà olu bɛ kɛ sababu ye k'i y'a ko caman nɔgɔya sira kunna. Duwawudenw ani damakasili caman kɛra ka ɲɛsin alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ n'a ka denbaya jamakulu ma o kɛra ka convention nationale in sigi masiri. Musow ka jɛkulu min bɛ wele mouvement Mali kura olu taara Guinée Conakry u ka Guinée Conakry taga in kun walasa ka bonyamasegin foli kɛ k'a ɲɛsin Guinée Conakry jamana ɲɛmaaw ma ka sababu kɛ an ka embargo wagati la u ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ Maliko la a baara in yɛrɛ kɛra ka bɛn ni septembre kalo tile 5 ye Korotumu Jalo ka sɔrɔlen don. Walasa ka musow nafa yira bɛɛ ni keleya kɔnɔna la jamana kɔnɔ Mali kura musow wulila ka taa Guinée Conakry. Alhamdulillah rabbil alamin an sewara Mali la ka sewara Laginɛ sewara ila surtout hali muso le bɛ la peko ni muso le ka se a la komi an badenma bansa ninnu fɛn filɛ sisan muso wuli n'a kilo jamana kunyaro a bɛ se ka tagama fasa ye muso ni denmisɛnnin a bɛ lo ko kunna ala di barika don aro ala ma barika don n'an fɛ ko bɛrɛ ay bara ay nala bara ka bɔ Mali la ka na Laginɛ kɔnɔ ko an bɛ fɛn kelen de kɔnɔ ya rabbi fosi mankina ma ay dun ko Laginɛ yan do ala ma bɛɛ kali wala bɛ ɲa ya rabbi ne y'an nana
an bɛɛ bɛ paix kɔnɔna de la paix an bɛɛ b'o de fɛ n'i y'a ye an bɔra Mali la fo k'an don Laginɛ kɔnɔna na kalaman wagati mɔgɔ m'an lajɔ sira la o bɛɛ ye bɛn kɔnɔna de ye donc bɛn in baara an yɛrɛ de b'a k'a mɛnna bɛn ye fɛn dɔ ye a tɛ fɔ da la f'a bɛ bɔ dusukun de la n'i ko bɛn i ko muso de bɛ se ka du jɔ a bɛ se k'a ci muso bɛ se ka dugu jɔ a b'a ci muso bɛ se ka jamana jɔ a b'a ci. U taara bɔli min kɛ Guinée Conakry u taala de walasa k'u ka dɛmɛ yira Guinée Conakry transition na ale ni ka bɛn ni keleya la sabati halisa Guinée ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ. Mali kura musow ni Guinée Conakry musow dɛmɛbaga ye ɲɔgɔn ye. Laginɛ musow ni Mali musow an bɛ se k'an bolo de ɲɔgɔn ma cogo min na ka fédérer ka baara ɲɔgɔnyaw kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ka to ka ɲɔgɔn kunnafoniya an ka jamanaw t'a bolo la i n'a fɔ an ka faamaw bɛ k'a kɛ cogo min an fana musow an b'an sen da an ka faamaw sen da nɔ la ka Laginɛ ni Mali an bɛɛ ka kɛ kelen ye jɔnjɔn min b'an bolo k'a di Mamadi Doumbouya ma an yɛrɛ bolo de bɛ fɛ k'a d'a ma an nana n'o de ka n'a yira la k'a fɔ a fana bɛ baara min na Laginɛ Assimi Goïta fana b'o baara kelen de la yen on est fiers de eux an b'u kɔ bi an b'u kɔ sini message wɛrɛ min bɛ bolo k'a lase Laginɛkaw yɛrɛ ma an fana b'a fɛ u k'u ɲɛmada Mali ma bɛn kɔnɔna na bɛn min b'an n'an ka transition cɛ Laginɛkaw fana k'u kɛ u ka gabakuru fili dabila u ka kɛlɛ dabila transition u ka soutenir. Ɲɔgɔn ye kuncɛla ni duwawu ye walasa Ala ka jamanaba fila ninnu tɔ sankɔrɔta ale ni Guinée musolakaw fɛrɛ y'u kanti k'a fɔ k'ala dɛmɛ u fɛrɛ bɛna na Mali kɔnɔna na. Ikodal ni a dɛmɛ jɛkulu ye den dumuni kura dɔ bila sugu kɔnɔna la u ko mun ma samani a ma ladɔnniya k'a fɔ a baara ninnu kɛra ka bɛn ni septembre kalo tile 14 CICB la Bamakɔ kɔnɔna la maaba caman tun bɛ a kɛnɛ kan Habibatu Kɔnta Baya Dambele ani Num Kone fana tun bɛ Sherifula Jabaranso tɔgɔ la. Samani ye farni mugu ye mun dilalen do kɛn yɛrɛ ye cakɛda Ikodal maaw fɛ walasa ka se ka denmisɛnninw ka dumuniko n'u ka kɛnɛyako nɔgɔya denmisɛnnin minnu si b'a daminɛ kalo 1 fo ka taa se kalo 6 ma samani ka sumaw bayɛlɛmalenw kɔnɔna na kaba jɛma soja tiga fo ka taa se nɔnɔ gɛrɛgɛrɛ ma ani fɛnma vitamine 21 ni farni mugu yɛrɛ dilakun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa ka se ka dɔbɔ denmisɛnninw ka balo ko juguya la ni k'u dɛmɛ u ka kɛnɛya siraw kan an ka jamana kɔnɔ. Ni ye projet min ye Ikodal kelen m'a kɛ Ikodal ni Greti y'a kɛ o ye ONG française dɔ ye ani cabinet privé dɔ y'a kɛ ko ISRA olu bɛ se feere cogo de la kosɛbɛ i bɛ se ka produit pousser cogo min na marché kan o y'olu ka baara ye hali a tɔgɔ ko fɛnɛ mɔgɔ caman ye tɔgɔ kɛ liste jama de tun b'an bolo ka tɔgɔ caman fɔra dɔw ko nin de bɛ ɲa dɔw ko nin de bɛ ɲa dɔw ko nin de bɛ ɲa minnu y'an ka kuma tigiw ye n'olu fɛnɛ bɛ ko caman kalama n'olu b'a dɔn n'i ye nin kuma in fɔ a kɔrɔ ye nin n'i ye nin fɔ a bɛ taa nin sira in fɛ an b'olu dɔn n bolila ka se Burama Sumano fɛnɛ de ma n taara a ka so an ye liste in da ɲɛ kɔrɔ an kumana a kan a y'a ka hakilinataw fɛnɛ di a ye n bilasira an ye baara kɛ o bɛɛ de la fo ka na se bi ma musaka dun fɛnɛ kun tɛ ne fɛnɛ bolo PAM de nana a bolo jan ye a ko aw mago bɛ minɛn na pour que nin fɛn ka se ka ɲa anw fɛnɛ bɛ e dɛmɛ an b'o d'i ma an y'o contrat bɛɛ. Bamako sigida 6nan ka kumalasela ka kumaw kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ a nisɔndiyalen do ni ka tila ka foli kɛrɛnkɛrɛnlen ta ni ka ɲɛsin Ikodal maaw ma u ka nin miiriya ɲuman in tali la jamana kɔnɔ. An mɛnna nin de kɔ an mɛnna nɔnɔ kɔfɛ gigozu kɔfɛ farini wɛrɛw an b'a ta ka utiliser cogo min ka d'an ye sans chercher à savoir ni fɛnw dilanna cogo di maa si t'a ɲini ka si dɔn parce que an b'a ye wari b'an bolo an bɛ taa san an b'a fɔ wari b'an bolo an b'an den bila condition na quelle condition désolé vraiment pour nous les mamans min filɛ an fɛ yan nɔ an kan ka nin de valoriser sisan a gigozi n'a nɔnɔfɛn ninnu an ka bɛɛ ka to yen an k'an yɛrɛ ta ni de y'an ta ye an bɛ nin dilan cogo de dɔn an bamuso de ye nin dilan an ka encourager ka valeur don a ka idée la ka valeur don a ka baara la hali ka da emploi min bɛ créer la nin fɛ an denw bɛ ta baara la an dɔgɔninw bɛ ka ta baara la fɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ farni mugu samani bɛ sɔrɔ Bamako fan 14 bɛɛ supermarché fo ka taa se pharmacie kɔnɔna ma a boîte 400 grammes ye
200 ani 80 a sachet 700 grammes ye 50 an ka karamɔgɔ musa fɔ an b'a lamɛn walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn. Angolakaw ka jamana ɲɛma Joao Lourenço manda filana o nɔgɔyara a ye o foroba sigiri fɛnɛ kɛra ka bɛn ni alamusa ye. Kuma min na ni jaabi labanw y'a jira k'a fɔ Joao Lourenço bi manda filana kɛ jamana kunna, a y'a jira k'a fɔ a bɛna kumaɲɔgɔnya n'u don ani jamana den bɛɛ cɛ. Utikalo tile 24 tɛmɛnen de Angolakaw ka kalata kɛra, kalata min kun don wasadensigi kalata, n'a ma ɲa ko jamanakuntigisigi kalata tɛ u fɛ yen. Fanga ɲinindɔ minnu mi ɲɔgɔn sɔrɔ ni fanga ɲinindɔ min ka maa sɔrɔlen cayara ni bɛɛ ta ye wasadensigi kalata senfɛ bɛɛ, o fanga ɲinindɔ ɲɛma de bi sin ka kɛ jamana ɲɛma ye. O de y'a to Joao Lourenço jamana ɲɛma ka fanga ɲinindɔ MPLA n'a ma ɲa k'o ye wasaden fanba sɔrɔ, ale bi sin ka kɛ jamana ɲɛma ye ten. Nka nin sen kalata ma deli ka gwɛlɛya k'a bɔ fanga ɲinindɔ filaw cɛ. Jamana ɲɛmayaso fanga ɲinindɔ MPLA ani fanga sinamatɔ UNITA a kalata sɛbɛkɔrɔ cɔrina u cɛ, bawo danfara ma kɛ bɛrɛ ye. Jamana ɲɛma ka fanga ɲinindɔ ka wasaden sɔrɔlen kɛra 51 ye 100 sara la, fanga sinamatɔ ka sɔrɔlen kɛra 43 ye 100 sara la. O kuma deli ka kɛ. UNITA fanga sinamatɔ kun y'a jira k'a fɔ i ma jɛ ni bini ye, a y'a bolo mɔnɔbɔ sanfɛ kiiribulonba nɔfɛ. O ye jatigɛli kɛ k'a fɔ o n'a ɲɔgɔnna walema ye jaabiw dafɛ min bɛ se k'a fɔ ko maa bi ban jaabi bɔlen la kalata labɛnni jɛkulu fɛ. Nka hadamadenya hakɛlabasa jɛkulu caman y'a jira k'a fɔ olu ɲuguna kalata in kɔni na, wa kalata labɛnni jɛkulu maa 16 yer'u la. 4 y'a jira k'a fɔ olu t'u tɛgɛnɔ bila jaabi laban la fiyewu k'o bɛ sebaya di jamana ɲɛma Joao Lourenço ka fanga ɲinindɔ ma. Mozambique jamana ɲɛma Philippe Nyusi ye a jira k'a fɔ dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ sira min bɛ a ka jamana kɔnɔ ni setigi jamanaw t'a la don ko gaz naturel, ko a bɔli bɛ sɔn ka daminɛ Mozambique kɔnɔ. Mozambique jamana ka ɲɛkɛ yanfa ka digi a kɔrɔ yanfa kan. Yɔrɔ do dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ sira in gaz naturel ye a dasinba dugu jukɔrɔ. Nka nin y'a san 5 fɛnɛ ye jarabulilaw kɛn bɛ ka yen kɛ u senɔ ye kabini fɔra ko nafasɔrɔ sira in ye mɛ ye. Dugu jukɔrɔ nafasɔrɔ sira in a bɛ mara min na, sɛgɛ da ye a mara denw da ye. U ka mara ma ko Cabo Delgado, nka mara in silamaw de ka ca Mozambique dugukolo kan. K'a daminɛ san 2017 octobre la kana se sisan ma, maa ba 4 ɲɔgɔnna de bɔnɛna a nin na mɔɔw fɛ minnu kɛn bɛ ka silamɛya diinɛ birifini biri u yɛrɛ kan. Maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila Cabo Delgado mara la Mozambique dugukolo kan maa ba 822. San 2021 n'o ye sango ye Cabo Delgado duguba n'o ye Palma ye Kwajida yanfa fɛ cɛniba de donna Faransi jamana ka taji bɔ cakɛdaba kunna n'o ye Total ye. Fo a kɛra sababu ye a y'a ka taji bɔ jɔ. A barata kungɛn kun bɛ ka nafolo mugu min don taji in bɔli da fɛ Cabo Delgado mara la euro wari miliyari 16 ni miliyɔn 500 kundu. Bibi ngɔni na Mozambique jamana ɲɛma Philippe Nyusi kɛmɛ ka jira k'a fɔ taji bɔ bi sɔn ka daminɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna gaz naturel in. Ko ni Total mɔɔw bɛ kuma ɲɔgɔnya la ka ban. Amerikikaw ka taji bɔ cakɛdaba min fɛnɛ bɛ wele ko Exxon Mobil a n'olu fɛnɛ bɛ kuma ɲɔgɔnya la. Italie jamana taji bɔ cakɛdaba ni o ye Eni ye u n'o fɛnɛ bɛ kuma ɲɔgɔnyaw la. Namibi fanga sinamatɔ ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ u b'a fɛ u ni Allemagne jamana ɲɛmaw ka segi ka kuma bɛnka dɔ kan. Tiɲɛ don bɛnkɛra ka dɔ kan Namibi jamana ni Allemagne jamana cɛ. Namibi fanga fɛ Namibi jamana denw dɔgɔla, nka fanga sinamatɔ min bɛ ko MDP o y'a jira k'a fɔ hali bi ko in kan ka tɛndɛ. Dɔwɛrɛ tɛ Allemagne jamana kuma min na a bɛ ka Namibi jamana mara, bawo fɔ a ka dɔn fɔlɔ k'a fɔ yanni forobakɛlɛ tako fɔlɔ cɛ Allemagne jamana ye farafinna jamana caman mara. Allemagne jamana ka mara sera Cameroun, Allemagne jamana ka mara sera Ghana. Forobakɛlɛ tako fɔlɔw ni filananw de kɛlen ni kɛlɛ koyara Allemagne jamana la sa. Minnu ye sebaya ta olu de sɔrɔla ka farafinna tila u ni ɲɔgɔn cɛ ka Allemagne jamana senbɔrɔ. Cameroun ni jamana tilara Faransi jamana ni Angleterre jamana cɛ. Ghana jamana min kun bɛ Allemagne jamana bolo bɔ sira la, Angleterre jamana y'o fara a yɛrɛ kun. Allemagne jamana bololangolo bɔra. Ni maaw minnu kɛra mara la Namibi dugukolo kan Allemagne jamana fɛ sa, siya 2 de kun bɛ Namibi dugukolo kan ko Herero ani Nama. Allemagne nfaamaw ye olu de siyaw sɛbɛkɔrɔ fa. Wulikɛn bɛ o de dafɛ bi Namibi jamana denw fɛ ko Allemagne jamana ma ɲɛmaw k'u ka kokolo dɔ ka jɔngwalajɔ a la, tɔrɔmɔɲɔ min kan ka sara fana a kunkɔrɔ o ka sara. San 2021 mɛ kalo la
san 5 kɛlen kɔfɛ kuma ɲɔgɔnyaw la Almaɲ ma ɲɛmaaw ni Namibi ma ɲɛmaaw cɛ Almaɲ jamana ɲɛmaaw nana jɔ a la jɔ a la k'a fɔ faali min kɛra Namibi dugukolo ka olu fɛ u ko fa cogo jugu min ma ko génocide n'a kɔnnen don diɲɛseleke naani sariyaw bɛɛ fɛ ko jɔnko a la k'u ka fa cogo ɲini o de bi sanga k'a daminɛ san 1844 ka na se fɔ san 1915 o kumana u bɛ se ka nafolomugu min jɔ Namibi jamana ye janko siyaw minnu fara ni o ye erreur ni nama ye o ye dollar wari miliyari 1 ani miliyɔn 100 o bɛ sara san 30 kɔnɔ siya 2 ninnu bɔnnaw ye Almaɲ ma ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ u ye tiɲɛni min kɛ Namibi dugukolo kan o sara tɛ dɛ bawo foyi tɛ se k'o sara nka ŋaniya jira don Namibi jamana de kɔnɔ sa jamanaden caman de kɛmɛ ka jira k'a fɔ nin bɛn ka ɲi u t'u yɛrɛ ye a la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna siyaw minnu fara siya 2 erreur ni nama olu bɔnnaw minnu bɛ yen u ko sigikafɔ in kɛtɔ Almaɲ jamana ni Namibi jamana cɛ ko olu ka siya sema don a sigikafɔ la o kumana k'a diyagoyara Namibi jamana ɲɛmaaw de ka u ka don nin da fɛ ka jɛ n'a ye u y'a minɛ ten fanga sinamatɔ sa n'a ma ɲa k'a fɔ o mago bɛ jamanadenw na ka fanga sɔrɔ o de n'an b'a jira k'a fɔ ale ka laɲini ye Almaɲ jamana ni Namibi jamana cɛ bɛnkan in ka walaka ka segin a ka kokura. Tunisie jamana kɔnɔ minnu bɛ tunga mina ta ni kwaji ye dɔ de bɛ ka fara a maa hakɛ kan kunnafoniw y'a jira k'a fɔ maa 17 ɲɔgɔnna ka bɔ Tunisie yanfan fɛ o de bisimilala nazarala jamana kɔnɔ ni o ye Italie ye nazarala donda ye san 2022 in kɔnɔ maa 500 ɲɔgɔnna o de tora ji la san 2022 kelen in fɛnɛ kɔnɔ minnu y'a kanu k'a fɔ u b'u kɛ kwaji ka taa don nazarala u bɔtɔ Tunisie ka don ni Italie jamana ye ko tile laban ninnu na ko dɔ bɛ ka fara a maa hakɛ kan Tunisie jamana ɲɛmaaw ni Italie jamana ɲɛmaaw bɛ ka jira k'a fɔ kuma bɛɛ u bɛ taa bɔ kuru nibiri nabaralenw ka kwaji kan farafinna ni nazarala furanjɛrɔ kuma dɔw la kuru ɲɛru bɛ ɲini ka to u b'u ni kisi nin kuma in ji kan taama ka nɔgɔ a fiɲɛkolo minnu bɛ ti ji kan a n'a nɛnɛbaw olu nɔgɔya bɛ nin kuma in na o de y'a to maa caman kɛmɛ ka nin kuma in kɛ a kuma ye Italie jamana n'o ye nazarala donda ye n'i bɛ Tunisie yan b'a fɛ i ni Italie jamana dangandaw tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 200 kan nazarala jamana ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ kwaji min bɛ farafinna ni nazarala cɛ k'a daminɛ janvier la ka na se juillet kalo ma maa 42 ni 500 ɲɔgɔnna de tɛmɛna a fɛ. Foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ kɛ k'a ɲɛsin an ka techniciens ma o fana de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ye ma kunnafoni di so ɲɛmaa so fɛ an cɛ aw ka lajɛliw la a k'an bɛn n'Ala sɔnna ma.